kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Dongwari waati sera radio bɛ ka kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sununkura Kulojo Nagakɔrɔla na a labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na juma janvier kalo tile 11 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keïta a ye bisimilali kɛ ambassadeur République islamique de Mauritanie o tɔgɔ la o nana ka na a ka bonyamasegin kumakanw fɔ jamana ɲɛma ye a ka baara kuncɛ waati Mali kɔnɔ. Ministre min n'a ɲɛsin bɛ diinɛ ko ani bato lahalayaw ma Thierno Amadou Oumar As Diallo kunungo ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 14 na o kɛnɛ kan n'o ye conseil d'administration maison du Haji o tɔgɔ la a ye ijiko lahalayaw a y'olu danginɛmaya san 2019 o tɔrɔmɔɲɔnko la. Maliden maa 5 baɲango minnu tun bɛ yɛrɛ kalifa yɔrɔ ɲini Gudebo o kan kɔnɔna na ani DBC Burkina Faso tigɛ dara olu kan maa bugunatigɛ dɔnbɔliw fɛ dɔnbɔliw la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka fama ka journal bamara lamɛli la dan tɛ aw la koyi. An bɔra k'o de fɔ sisan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keïta a ye bisimilali kɛ famadagayɔrɔ la kunungo suyan fan fɛ a bɛ ambassadeur ko fɔ République islamique de Mauritanie o tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan nɔ Mohamed Ould Mekel a nana a ka baara kuncɛ waati san 4 o tɛmɛlen kɔfɛ ka na bonyamasegin kumakanw fɔ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keïta ye a ka dɛmɛ hakilinaw la a n'a ka jija Mali ka yɛrɛlɔfoni ani accord pour la paix et la réconciliation o waleyali siratigɛ fɛ ambassadeur Mauritanie tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan Mekel a y'a jira k'a fɔ ko ko Mali ye jamana ye mun sigi ka di dɛ ko malidenw u ka bisimilali ani u ka dunanladon ko dantɛ u la ko jamana ɲɛma ale bɛ o fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo an y'ale marali min kɛ san 4 baasi ma sɔrɔ tɔɔrɔ ma sɔrɔ a y'a ka baara kɛ damu ani basigi ani hakilisigi kɔnɔna na k'a b'o foli ta ka ɲɛsin jamanadenw ma hakililajigin na Mauritanie ambassadeur min filɛ Mali kɔnɔ yan ale nana ka ambassadeuriya o baara daminɛ a nana o kalifa jamana ɲɛma la décembre kalo tile 11 san 2014 o de baara kuncɛlen sisan san 4 a nana ni bonyamasegin kumakan in fɔ jamana ɲɛma ani malidenw ye. Ministre min n'a ɲɛsin bɛ diinɛ ko ani bato lahalayaw ma Thierno Amadou Oumar As Diallo kunungo baara dayɛlɛ kɛnɛ kan tako 14 na conseil d'administration maison du Haji o tɔgɔ la centre islamique Amdalaye o kɔnɔna na a ye lahalayaw a ye olu dangɛnɛmaya san 2018 baara minnu kɛra maison du Haji fɛ ani san 2019 u kan ka baara minnu kɛ yaasa ijiko u bɛ se ka kɛ basigi o kɔnɔna na cogo min na ka sababu kɛ o so in de bɛ ijiko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ u ye o hakilinaw u ye o laraw ye u ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛw ye mun yira o ye k'a fɔ ijiden min kalifara Mali la a bɛ 13 327 a bɛ o ko fɔ 100 sarada la o bɛ 47 o b'o ko fɔ ijiko o lahalaya la ministre y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛ kan ka ɲɛsin maison du Haji ma yaasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka iji baaraw kɛ labɛn ani basigi ni hakilisigi o kɔnɔna na cogo min na o tɔrɔmɔɲɔnko ɲinan sa in na san 2019 o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 444 a n'a kunkanfɛn ɲariɲari caman na. Maliden maa 5 minnu yɛrɛ tun bɛ kundugo yɔrɔ ɲini ka sababu kɛ u wulila ka b'u sigiyɔrɔ la k'u bɛ t'u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛ la camp des réfugiés o kɔnɔna na Gondebo ani DBC Burkina Faso kɔnɔna na tɛgɛ dara olu ka maa bugunatigɛ dɔnbaliw fɛ ɲɔgɔnfonidi sira dɔw y'a jira k'a fɔ ko maa minnu tununa k'a kɛra marifatigi bugunatigɛ dɔnbaliw olu de fɛ minnu tun bɛ bolimafɛn sen 2 la an bɛ yɔrɔnin min na sisan maa si tɛ u yɔrɔ dɔn u tun bɛ kɛrɛfɛlan dɔ de la kilomètre dama dama u ni camp des réfugiés o cɛ kun y'o ye u kun tan bɛ u sigi yɔrɔ min na. Burkina Faso, Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA olu bɛ k'u ka ɲɛnajɛ k'o kɛ a bɛ san 25 sɔrɔ a bɛ o kofɔ sɔrɔbolo yɛlɛma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ laɲini ye min ye UEMOA a sigili sen kan ani bi cɛ o ye mɔgɔ ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya a kɛnɛfogaw o kɔnɔna na cogo min na jamanaw olu kɔnɔna na wa o jija n'o cɛsiri k'olu natɔ senna san 2019 o de kosɔn jamana ɲɛmaa kɔnɔ wari tɔgɔ la Alassane Ouattara ale ye a jira k'a fɔ ko jijaw kan ka kɛ o siratigɛ de fɛ
yaasa sɔrɔbolo olu be se ka yakubaya cogo min na san 2018 o ta kɛra 100 sarada la 6 murumuru 7 Mbanyango ye sɔrɔbolo sira fɛ UEMOA jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ko wa ko baarabolo belebele camanw de be yen minnu bena waleya UEMOA o kɔnɔna na u be siraba dilan ko fɔ mun be bɔ Lagos ka taa Abidjan n'a be tɛmɛ Lomé fɛ Cotonou, Accra ani autoroute belebeleba Abidjan ani Wagadugu o ni ɲɔgɔn cɛ mun be tɛmɛ Korogo, Bobo Julaso fɛ. Siɲɛ 7nan o bena waleya Bamakɔ yan nɔ a bɛɛ festival belebele ko fɔ n'u k'a ma ko Sport on Mali Music a bena kɛ Faba kɔnɔ yan tile 25 tile 26 janvier kalo nata dɔwɛrɛ tɛ seko ni dɔnko o be se ka yakubaya cogo min na Mali ale ka kɛ ɲɛdama ye diɲɛma fɛ seko ni dɔnko o yakubayali siratigɛ fɛ coordinateur général festival tɔgɔla Musa Jalo ale y'o kumakan sɛbɛntiya président commission scientifique Barou Jalo ale ko festival Sport on Mali Music ko dɔwɛrɛ tɛ ka se ka kɔrɔdɔni kɛ ka ɲɛsi seko ni dɔnko tigilamaw ma ɲɛminɛ minnu be n'olu ye ɲɛ sɔrɔ seko ni dɔnko la olu ka kɛ misaliya ye funakɛninw ma minnu bena a sira kuraya yaasa ɲɛtaa sira o be yakubaya Mali seko ni dɔnko la cogo min na diɲɛma ka kɛ o filɛlan ye. Nin bɛ dansigi bi la selu la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔna dinɛ don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kura k'olu lase aw ma ni nisɔndiya kelen ye a kɛli t'anw tɔɔrɔ anw ka baara don a sɔrɔli aw fɛ o na kɛ wasa ye aw bolo dama fɛ ka segin ka maraka faama journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira don maraka faama journal Bambara a ka kunnafoni jataraw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn an bɛ dɔgɔkun kunfori la ɲɛnajɛ ale ka kan ka janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko fana ka ɲi dɛ an k'an janto an yɛrɛ la ka duwawu kɛ sa Ala ka sababu ɲuman k'an ye ka garijɛgɛ ɲuman d'an ma ka kisi ni tanga kɛ an ye ka Mali k'a kolosuma aw ni ce aw k'an bɛn dɛnɛn don ni Ala subahanahu wa taala n'a sɔnna ma dɛ. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.